Tene setamuru kalo kile muga ani seki samba fila ni muga amnu sogelemana bololo sanfɛ an bɛ foli di aw ma ka yira k'an ka bi bakurubaw bɛ tali kɛ min o ye furajɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka sigili kibaruyaw ye ni an ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Mali furacɛli fanga president ni a ɲɛma danga olu ka ngologasi kɛra lajɛ ye jumadon setamuru kalo kile muga ani duuru san 2020 Bamako lajɛsoba ni a bɛ wele nanzarakan na ko CICB a kɛra o kɛnɛ in kɔnɔ a kɛnɛ in kalekan kɛra min o y'an ka sanfɛ kiiriso o kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ ni a bɛ wele ko Cour suprême colonel major Bandaw ni a bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ nin waati na ani CNSP ɲɛma ni o ye colonel Asim Goïta olu sigira jamana kunna furacɛli fanga kalo 18 nata in kunna ni maa fila ninnu olu kalenna k'u siɲɛ min o y'an ka sanfɛ kiiriso o ɲɛma o kuntigiba ni o ye Wali Ugadaye Sise ale ɲɛkɔrɔ ani procureur général Boya Dambele ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan procureur général ale yɛrɛ y'a yira ko min o ye furacɛli fanga ye k'ale kunbɛ cɛ ni kalata min ni o bɛna ni jamanakuntigi kura ka sigili maaba caman tun bɛ kɛnɛ in kan i n'a fɔ Guinée Bissau jamanakuntigi Umaru Sisoko Embalo ani Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ Goodluck Jonathan ni ale bɛ CEDEAO mɔgɔw ka cilasela ni waati na ani min ni o ye minisiri caman ye olu fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan ka yira ko min ni o ye furacɛ fanga ɲɛma ye Bandaw ale sigira jamanakuntigiya sigiyɔrɔ la kalo 18 nata in kɔnɔ walasa min ni o ye furacɛli fanga ye o baaraw bɛ se ka waleya cogoya min na teliya la. Mali furacɛli fanga sigiliw la halisa colonel major Bandaw ni a bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la nin waati na ale sigira Mali furacɛli fanga presidenya la jumadon setamuru kalo tile 25 san 2020 o sigili kɛnɛ in kan min o ye Bandaw ye a ye laseliw kɛ laseli min senfɛ min ni o ye furacɛli fanga min ni o bɛna daminɛ ale fɛ a baara minnu ni olu kan ka waleya a y'olu fɔ o dɔw ye min ye ko min ni o ye lakanako ye a ko o bɛna kɛ baaraba ye ka taa se yuruguyurugu kɛlɛliw ma fo min ni o ye lakana kibaruyaw ye an ka jamana kɔnɔ Bandaw ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ min ni o ye CCB o jamaw ɲɛkɔrɔ k'i kale k'i siɲɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ k'a yira ko min ni o ye jamana gɛlɛya min ni an bɔra a kɔnɔ k'o dɔ la ye min ni o ye député sigi min ni o kɛra an ka jamana kɔnɔ tɛmɛnen na a ko gɛlɛya min ni o sɔrɔlo fɛ o kɛra gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔ o siratigɛ la a ko kalata minnu ni olu bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ don natɔw na k'u bɛna kɛ kalata ye yuruguyurugu tɛna jɔyɔrɔ sɔrɔ kalata min na a ko wa fana min ni o ye nafolo ye ale jɔyɔrɔ bɛna dɔgɔya o ko la kosɛbɛ a ko fana min o ye lakana kibaruyaw ye a ko don nataw la a bɛ ko suguya bɛɛ lajɛlen kɛ min ni o ye finitigiw ka hakɛ nafoloko ta sira fɛ ko a ka taa finitigiw ka yɔrɔ la k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 1 ko o ma a jɛ a ko fana laseliw senfɛ halisa a ko min ni o ye yuruguyurugu kɛlɛli ye a ko a bɛn'o kɛ baara ye walasa jamana kɔnɔ baaraw bɛ se ka kɛ jɛlenya la a ko min ni o ye jateminɛw bɛ kɛ jamana kɔnɔ walasa ka yurugu kɛlɛ a ko sɛbɛn o sɛbɛn ni olu bɛɛ nin waati na k'a bɛɛ lajɛlen bɛna bila kiiri tigɛlamaw olu ka bolo kan walasa sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka boloda cogoya min na ka jamana la sanuya ka yiraw la ko min ni o ye Bandaw ye a ye laseli ninnu kɛ jumadon setamuru kalo tile 25 san 2020 a ka sigili la jamanakuntigiya sigili la min ni o bɛna kɛ an ka furacɛli fanga ale kunna kalo 18 nata in kɔnɔ. Mali furacɛli fanga minisiri ɲɛma ale sugantira kunu karidon setamuru kalo tile 27 san 2020 ka yira la ko jamanakuntigi Bandaw ale ka danaya tara ni ka da Mukutari Wani kan Mukutari Wani ale yɛrɛ tɛ maa dogolen jamana in kɔnɔ ka da kan minisiri kundo min ni o ye san 2000 ani san 4 mai kalo tile 2 ka taa se fo san 2000 ani san 9 avril kalo tile 9 o kɔnɔ jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture o tile la Mukutari Wani ale bolo donna foroba cɛw la san 1000
ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ni 82 waatiw a kɛra minisiri ɲɛma ale ka cakɛyɔrɔ o baarakɛla ye san 1000 ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ni 86 fo ka taa se san 1000 ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ni 88 san ye min ni o ye jamanakuntigiso yɛrɛ o secrétaire général a kɛra o cakɛma ye min ni o ye san 1000 ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ni 90 san fo ka taa se san 1000 ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ni 91 waatiw ye min ni o ye jamanakuntigi kɔrɔ Musa Traoré o tile la san 1000 ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ni 91 ka taa se san 1000 ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ani 92 min ni o ye Amadu Tumani ka camancɛ fanga waatiw ye a kɛra ale kɛrɛfɛ baarakɛla ye min ni o ye san 1000 ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ni 92 san ye fo ka taa se san 1000 ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ni 93 la Muktar Wan a taara sariyaso kalan kɛ Paris Faransi faba ale kɔnɔna la k'a yira la ko min ni o ye san 1000 ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ani 95 ye fo ka taa se san 2002 ma Muktar Wan ale tun ye Mali lasigiden ye diɲɛ tɔnba o kɔnɔna la ni a bɛ wele a ma ko Nations Unies k'a yira la sa ko Muktar Wan yɛrɛ sa ale bangera san 1000 ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ni 55 octobre kalo tile 11 dibi ni o ye Bayangara cercle kɔnɔna ye Moti mara la k'a yira la ko a donna kalan na Kayi mara kɔnɔ min ni o ye a ka defu ye a y'o sɔrɔ san 1000 ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ni 73 waati ka na lycée Askia la Bamako o kɔ sanfɛ kalan a taara o kɛ Dakaru ni ale ye Sénégal faba ye min ni o ye Muktar Wan sa k'a yira o la ko yani a ka suganti ka kɛ jamana kuntigi ale kɛrɛfɛ baarakɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya la furancɛ fanga minisiri ɲɛma ye a kun bɛ min ni o ye Afriki tilebiyanfan o nafoloko ni a bɛ wele ko UEMOA o ɲɛma a kun bɛ o kɛrɛfɛ baara la min ni o ye Burkina Faso ale faba la ni a bɛ wele ko Wagadugu ni kunnafoni bɛ dan siri an ka bi kunnafoniw kɛnɛw la an bɛ a yira aw la ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen waliyara ala ni AMAP ani ANCD olu ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye k'a yira aw la ko an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan